Dungo do soroma malide ma million chama obe solika wuli sabati ku wakilu seme auna kunafonia ko ona sirafe okum konala Amadou wuli ka jo fene be sabati renouveau kunafoni ni na cheni muso fe mi bato an kanu maka shiga na fo ujigi ko abe chogodi kibario ta fo jumawi Milado ne afolo ka fo bi ma badene farala jama ka munu willa bi sabula ka sabu ke jamuka be directement mina bololo sanfa abuka ke sababu ye ka ma chama fana ke sekulul ni lafia o ka se ka jamuka mfle hal ni asoro tele tu koro wala mani radio tu koro ma munu ma suila bololo ga ka fo ye ko na obi nyogo fe ko ni sokoma munu me ga na me munu yara be kan fle ya ne renu fo so ba ya bismillah bi kibaro la bagurba obi na talike jamana fama ye wele da jamana de nyuma kelengele bela jele ma ye malidenye franco ka bla nye joro soro ma joro soro malidenya yere kono chikela senekela monikela bagamarala foroba chake ba kenyere ye kata se masugo sugo beka wuli ka bike donye wasa ka jamana kanu jira ka se ka jamana kokoro doni jamana deme yira wuli ka jobolo dale mali fantan aninani bela jele fe bi amena kuma o konye o ka anye koro ka ba ma o ye wuli ka jojume unke munu salo ke bololo kan ani marabolo chama na amino kibore o lase awma sisa dani no o ko fe fona jamana be bolo min kan ko beka dondoni bla halife do yika sharia ni ka hake ko beka do bla wasa ka jamana kokoro do kama jamana fama ye wele bla mali kenyere ye jabarani tigu ka jekulu amatel oluma kaseka hakili fale ke ni hakili fale mina nyinina mali television bela jele kilingile fewo ko beki junior fin ka wele dani la famille fa bonya wasa minye ka donga fo jamana kokoro doni barabe sabati amena tele privé o kenyere ye jabranu nga manyema samba kulubal kala selula me sisa dani no donki baro ale kene konna la katika o refana yuli ka jobake oluko labenendo bi wasa ka ira jemana kolokani nga olubo dakoro la kulikoro ka fana mo dakoro la amena ni beki bore o soro biso ko mandaina anga donki baro ale kene konna la france ka ye bataki bo minina nisogo yale do ko sebe amasoro la ka fo mali kele do ka bankari boloda ko ma shika panguru tunana do ni anga frontière ma daile ma ceda o ka jamana frontière datura mali ata datugo ko indigile france la fo ka fo atoti uye bataki do folo bataki mina benga munu tegeno blara mali ni finitigila ka oni nyanche kabibe ka wati uyolu konoko do sebe koro mana amena kuma ofana kan sokoma daina minga juguni ni beye oye jugu munu be nu bu fe ka mali singoro mache wulile o deliko la ka finitigila ka tampon do jago ya ladige ka kalo do la bololo sanfe minye kuma kaunye mali finitigi nyemo kile dama do kuma mina min kuma rete sena olufe ka sebe do bo surasu ka sarakola uba fe ka finitigila ka yere dama blanyona o minye mali finitigi nyemo kuma na jona ka fo kalo fima tigele do ni sebe fura fo kuma ma fo mali finitigi nyema ya sola amena kuma ofana ka yiraula ka fo biki baro ya sanklo boro flafale ka tla ka klo biduru boro kelenjo krefe wati manato mum se ka tamino luta sadani no aya au bismillah ala ka bija Mali television so mumbe no lubi faranyanga jekulu kelengona ngomi mako amatel no association malienne de télévision libre kenyere ye jabarani so munube ka keni ujoro bonyali jamana ka kunafoni ani jamana basigili ale nasra tegela jamana ka nyemanya so kerenganya na kuluba bolo fara minyeshini do kunafoni dima olu ye welebla television kenyere ye tiguma ka sekata hakili falengenu hakili fale mina nyinina Mali television so befe bi ko beki jinioro fin bebi selanga halibi beki jenioro fin kuna fondi sharia ni lada do ba to ika kuna foni kana blale di kasoro ima demedo ma fe ye bela jele tafoka di konga ko ka keni wati ni achogo ya yeko anyine do television fe boyani karama ere kono jago ya te jamana de anyumani kanuka ma wasa television kenre yo fana ku jenioro fin jamana kokoro do ni na jango jama yere bisega la famille soro Mali be tabulo min kambi Mali ka sega kokoro do o kama television bela jele yu wakulu do jekulu ma nyema munu no kata kuluba kuma nunu lameni koma segi fana kera la o ma nyema ye sama kuluba liye amateli nyema do ale bi nyefoli ka anga kibara dilaw ya koka anga lame Malien befe beka se ki tege de nyoma pour que nyangeli mina sera ka da anko anga se ka kun donc ambo wurule kande bla anga télévision privée fen beno munu be amatel konnana kata kai kata fogawo boli minkanga ke shino ye boli bani
an ɲininen bɛ aw bɛɛ fɛ aw ka aw seko ani aw damayira aw ka se k'a kɛ pour que Mali yɛrɛ yɛrɛ min ye ka se k'a yira diɲɛ na Maliens bɛnnen min don n'u tɛgɛ dilen bɛ ɲɔgɔn ma ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka wulikajɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka se ka yira diɲɛmaw la a ɲininen bɛ aw fɛ aw ka jabo télévision na ja minnu n'u basigilen don ja minnu n'u bɛ Mali yɛrɛ yɛrɛ fɔ ja minnu n'u b'a yira k'a fɔ Maliens bɛ ɲɔgɔn fɛ ja minnu n'u b'a yira k'a fɔ ko Maliens bɛ u ka président de la transition kɔ ni mouchoir b'i bolo i b'o di fana mɛ n ka caméra ni ɲɛ jɔsi ko ɲuman sabula ko jaw ka bɔ ja min bɛ jamana basigi nin ye Mali kɛnyɛrɛye télévision ka ɲɛmayaso o ka welewele ka ɲɛsin télé bɛɛ ma bi faso yɛrɛ dɛmɛni kama n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa ɲamakalaw fana olu ko k'olu ta tɛ so wele dama ye karidonyaw ni alamisadonyaw fɛ walima ka tulo jatigi la 2000 di 200 di ko o nin waati in na o fana jɔyɔrɔba ye min ye jamana jɔko la badabada olu bɛ cɛ fɔ ka bɛɛ ani tariku tali min kɛ ka maaw fɔ ka bɛn waasa jamana yɛrɛ ka taa ɲɛ ani Mali yɛrɛ ye fɛn min ye danbe ka se ka dɔn Maliden fɛ ɲamakalaw fana ye tabale gosi ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka t'u ka dɛmɛ sɛmɛntiya ka ɲɛsin i k'a dɔn gɛlɛya min bile jamana in kan k'a dɔn k'a fɔ olu ka fɔla transition kelen kungo tɛ Maliden bɛɛ lajɛrɛlen kungo de ye nin ye o kama min ye Mali ɲamakala bɔra kɔrɔ ni tilebiba ani kɛɲɛka ka na so ma wele kɛnɛ kan wari ka di nka so min welela o ye jamana yɛrɛ karafe juru a so da ka se ka minɛ k'a jɔ kaki waasa Maliden ka se ka sabati o ka kɛnɛ kan na Usumani Sagara ale n'u tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a ko la an ka lajɛ ka bɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ɲamakalaw ka jɛkuluba n'a ko ma ko Recotrari n'ale yɛrɛ bɛn sabatiba ye sigida kɔnɔna na ale bɛ fɛ ka jɔyɔrɔ fa bɛnbaliya min bɛ Mali ale ni CEDEAO ni UEMOA cɛ o banni la ɲamakalaw ka jɛkuluba a bɛ Malidenw bɛɛ lajɛlen wele k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ anw de ye fa kelen ba kelen ye ni tɔɔrɔ y'an sɔrɔ a ya maliyɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni hɛrɛ fana nana a bɛna maliyɛn bɛɛ lajɛlen nka anw ɲamakalaw ta ka bɔ a la parce que ni jatigi ya hɛrɛ sɔrɔ a bɛ komi i ya hɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen cɛman ni musoman finman t'a la jɛman t'a la tɔnko t'a la siyako t'a la maa o maa bɛ yen bi an bɛɛ lajɛlen kan ka fɛn bɛɛ bila ka ɲɔgɔn minɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma o de an sera o waati de ma sisan a tilala ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin kulun ninnu u ka kumaɲɔgɔnya sabati u ni Mali cɛ joli min taara k'a dangu an b'a ɲini fo ka bɛn o ka dayɛlɛ hadamadenya tɛ taa kuma kɔ ni fili min bɛ yen n'a sɔrɔ anw t'o dɔn wali fili min bɛ yen n'o kɛra n'o ɲɛdɔnnen don a faamuyala b'a la fili bi kɛ a bɛ ɲɛdɔn a bɛ fɔ ni bɛn kɛra ko min kan o tuma o de bɛ laban. Minisiri min ɲɛsinnen don an ka laadako ma ale kɔni ye nisɔndiya jira ni Recotrari ka ni fasoden ɲumanya ye. A mana gɛlɛya cogo o cogo a solution bɛ aw de bolo ɲamakalaw ɲamakala danbe ye ka kalali kɛ a tɛ farali kɛ a mana gɛlɛya cogo o cogo a bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ aw ka nin kɛnɛ a b'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ a ma baw kɔnɔ a fɛɛrɛ ko baw kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ fɛɛrɛ ni Ala ka sabati n b'a fɛ ka aw fo kosɛbɛ o la président de la transition tɔgɔ la chef du gouvernement tɔgɔ la gouvernement mɔgɔ bɛɛ ani ministère de l'artisanat de l'agriculture de l'industrie hôtelière et du tourisme bɛɛ tɔgɔ la. Sani lajɛ kun ka cɛ Recotrari ye waleɲumandɔn sɛbɛn di ministre ma ka ɲɛsin a ka wulikajɔw ye. tabarikala Usumani Sagara ale ka ɲɛfɔliw yo hukumu kelen kɔnɔna la min ye fara ɲɔgɔn kan tɔn ani jɛkulu ani ka dɔ politiki tɔn minnu bɛ yen ni olu fana y'a kanu ko nin ko in man ka to ta olu fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ teliyala bourse de travail la ka se ka t'u ka nisɔngoya jira ka ɲɛsin CEDEAO n'a jɛw ma jɛjugu min bɛ yen n'u kɛlen don ka a janfa kɔlɔsɔ ni anw ka jamana ye u y'u ka dusumankasa sɛbɛkɔrɔ yira kɛnɛ kan wa wulikajɔ min b'u kɔnɔ ka kɛ bi tile kɔnɔ u da sera u ma Amadu Jara y'a maa dɔw ka kumakan ta an ka lajɛ. Wele bilala maliyɛn bɛɛ de ma an ka na point de presse kɛ mɔgɔ mɔgɔ i sɔnnen don bɔli ma jumadon n'Ala sɔnna ma n'o ye nin janvier kalo tile 14 ye ka bɔ juma mana jigin an bɛɛ ka se plan d'indépendance la ka maliyɛnw wele ka yira diɲɛ mana k'a fɔ an ka autorité ye décision min ta anw de y'u a f'u ye assise nationale kɛnɛ kan u y'o de appliquer an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini. N'a diyara Mali la a bɛ kɛ yɔrɔ wɛrɛ o de ye problème ye u bolo
mais olu b'a dɔn CEDEAO b'a dɔn maliyɛnw ye mun ye olu yɛrɛ b'a dɔn maliyɛnw ye mun ye mais peuple bɛɛ de wulilen don k'a fɔ ko an sigilen don an jɔlen don an ka gouvernement bolo maa si tɛgɛ tɛ se ka se gouvernement ma maa si tɛ se ka se maliyɛnw ma ka maliyɛnw fo ka maa o maa bɔra jamanaw kɔnɔ Amérique o Faransi Afrique yɛrɛ kɔnɔna na k'i solidariser maliyɛn k'u fo. Mali ye duwawu jamana de ye baraka de bɛ Mali kɔ bɛɛ ka da la k'a fɔ ko anw de wulila k'a fɔ ko an bɛ fɛ yɛlɛma ka don Mali la an bɛ fɛ Mali k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ an bɛ fɛ Mali ka bɔ jɔnya juru la an bɛ fɛ Afrique farafinna bɛɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ Mali ka kɛlɛ in kɔnɔ Afrique bɛɛ ka se ka hɛrɛ sɔrɔ donc ni o kɛlɛ in kɔnɔna na degun nana bɛɛ de kan ka o degun ta ni Ala ye k'i yɛrɛ kɛ cɛ ye an ka bɔ k'an ka jamana kunna wolo. Tabarikala o kuma nin kɛra Bamakɔ yan n'an bɔra yan an bɛ don marabolow kɔnɔ mun ni mun fana kɛra jɔnw ye wuli ka jɔw kɛ joona kama sisan an bɛ taa Kati place de cinquantenaire la k'a dɔn k'a fɔ kabi kunungo sufɛ Katikaw bɔlen don u ma don so fɔlɔ olu fana ko ko min ye k'a yira jɛman na k'a fɔ Mali bilama fɛn min fɔra malidenw ka hamina de don wa malidenw kunkolo bɛ to a da fɛ fɛn o fɛn ye dɛmɛ ye ni nafolo farikolo u b'o ta ka ɲɛsin jamana faamaw ma nin ko in na waasa Mali yɛrɛ ka se ka bɔ nin gɛlɛya ale kɔnɔna la o kama jɛkulu mun bɛ ni olu ye mouvement de soutien olu ko ka hamina bɛɛ faranjɔrɔ faga ni jamana yɛrɛ dɛmɛli hakilina ye waati bɛɛ lajɛlen na olu fana ye tabale gosi kabi kunungo sufɛ ka kunu tile kuru kara bɛɛ lajɛlen kɛ wele da la o kama maabakɔrɔ minnu bɛ n'o ye diinɛ ɲɛmaw ni sigida marabolo maa ɲɛmaw préfecture ka taa se politique jɛkulu ma olu ni dugutigilakaw bɔra ka fara u kan k'u ka laseliw kɛ laseli mun na o fana ye tabale gosi ka wele da bi k'a fɔ ko min bɛna yira jɛmana k'a dɔn n'i sera maliden kelen ma o i selen maliden kuru kara ma jango n'i sera Mali yɛrɛ ale ma o y'an bɛɛ lajɛlen fa ye o y'an ba ye ko wulikajɔ u b'a sabati u ye hakilina dɔw di a kɛnɛ kan an ye minnu dɔw sɔrɔ an k'u lajɛ. Bi sanction min tara an bɔra k'an ka nisɔngoya yira o sanction de la k'a yira ko sanction min tara Mali kunna ko sanction c'est une sanction injuste a ma diya maliyɛnw ye a ma diya malidenw ye a ma diya population fansi ye an ka bi bɔ kun o de ka na an ka nisɔngoya yira diɲɛmɔgɔw la k'a fɔ ko Mali k'an pɛrɛnnen don ka sanction in jukɔrɔma don nɔ parce que an b'an bolo di ɲɔgɔn ma jamanaden bɛɛ lajɛlen k'i bolo di ɲɔgɔn ma pour que Mali bɛ se ka taa ka bɔ nin kɔlɔlɔ in kɔnɔ. N'o ye Asimi Goyita ye sabula ka da mun kan a ye jɔyɔrɔ mun ta Maliko la a ma nɔgɔ mɔgɔ min y'a ka vie bila en danger diɲɛmɔgɔ ye donc vraiment ale foli ka kan ale dɛmɛ ka kan donc o de la an bɔra bi k'an denw wele k'an teriw wele k'an fa wele k'an musow wele cikan b'a fɛ k'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ Afrique bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka yira u la k'a fɔ maliyɛnw ko k'u labɛnnen don ko degun mun n'o ɲɛsira an ma k'an labɛnnen don degun in kɔrɔla la anw bɛ saya an b'o kɔrɔ dɔn ni malo ye o de ye an bɛnbakɛw ka kuma ye donc c'est pour cela que an bɔra jama dɔgɔya tɛ an bɛ nin de continuer hali n'u ko san 20 san 30 san 100 nous on est prêt don o don an bɛ wuli an bɛ bɔ an b'an ka dusumakasa yira an bɛ a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u n'u sigi k'a fɔ k'u ye décision ta dɔrɔn u ka wuli ka don suguw kɔnɔ ka fɛnw prix lajɛ n'a y'a sɔrɔ a bɛ ka yɛlɛ u ka mɔgɔw bila fɛnw na jamana fan bɛɛ fɛ ka disposition ta pour que jamana in kɔnɔ an ma deli ka hɛrɛ min ye an k'o hɛrɛ ye nin degun kɔnɔ o de ye anw ka laɲini ye parce que bɔnɛ o bɔnɛ n'a bɛ wolo hɛrɛ la Ala ko na n'o bɔnɛ y'a ma ni bɔnɛ min filɛ nin ne b'a dɔn ne dalen don Ala la k'a fɔ ko nin bɔnɛ in bɛ wolo hɛrɛ de la jamana in ye a ma nɔgɔn dɛ mais a bɛ wolo hɛrɛ la jamana in ye. seli sabanan o de ye ka an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka armée soutenir parce que n'i y'a ye bi bi in na an bɛ halisa armée de don dɛ donc an tɛ se ka ɲa min kɔ o de ye ka armée soutenir Katikaw mɔgɔ t'o fɔ aw ɲɛna bilen parce que aw yɛrɛ bɛɛ ye surasiw ye aw yɛrɛ bɛɛ ye tenitigi ye aw yɛrɛ bɛɛ ye fɛn ye donc c'est pour vous dire que nous on n'a pas d'autre choix que de soutenir l'armée rien d'autre que ça. Duurunan an ka hakili an miiri janya hakilina la hakilina min b'a fɔ karisa bɛ nin na karisa tɛ Mali fɛ karisa bɛ tan bɛɛ bɛ Mali fɛ bɛɛ ye maliyɛn den an bɛ min ɲini dɔrɔn an bɛ bɛɛ de wele an k'a dɔn nin waati in na sama-samali kɛ waati tɛ intérêt personnel ɲini waati tɛ mais an ka fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn an bɛɛ ka kɛ hakilina kelen an ka jamana bɔ bolo la. donc an bɛɛ k'an nin di nin ko la mɔgɔ si kana to kɔ bɛɛ k'i di a seko damayɛrɛ la
walasa an ka se ka transition soutenir walasa an ka se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ CEDEAO k'a dɔn k'a fɔ jamana de bɛ yan jamanadenw de bɛ yan minnu décidelen don wa minnu tugulen don u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔ n'o ye Assimi Goïta ye. tabarikala nin ye katikaw ka wulikajɔ min baara bɛ ka kɛ Sikaso a bɛ ka kɛ Gao kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana min ye gouverneur général Musa Traoré wulikajɔw bɛ Gao ka olu fana fɛ yen nɔ walasa ka se ka transition dɛmɛni baaraw kɛ marabolo maa caman yɛrɛ fana sera Bamakɔ yan yɛrɛ ka ban walasa ka n'u ka dɛmɛ sɛmɛntiya min ye k'a dɔn k'a fɔ Bɛlɛdugu b'o cogo la Yanfolila mara ka taa se Sikaso Mali fa bɛɛ bi wulikajɔ bolo dalen ka bi k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ yan maire minnu fana bɛ yen ni olu ka commune n'u bɛ wele bila commune denw olu bɛɛ fana ka labɛnw sabatilen don nin ko in kana na an b'a tɔ bila yan sɔɔni kibaruya tako filanan kɔnɔ bɔrɔ tɔ filanan bɛ dayɛlɛ sisan dani nɔ waasa ka Mali kibaruya mana ka lase aw minnu ye filɛbaw ni lamɛnbaw ye waati bɛɛ lajɛlen na Fanta Tumuta nin kun ye Mumunu Salo kungo fɔlɔ ye kuma an bɛ bɔrɔ filanan datuguya fɔlɔ siga t'a la kunnafoni o ɲɔɲɛlen don an bolo kɔrɔ sɔgɔmada in na ko kanubagaw ma ko maa si tɛ n'a fɔ i jigi kɔ kunnafoniya ko nasira la Amadou andalen b'a la k'a fɔ bi Sori Ibrahim Diallo a nata tour cɛ monument de l'indépendance la sabula ka d'a kan bi fɛnɛ ye don dɔ ye Mali kɔnɔ yan nɔ ko kura ni heure in na Sori bɛ fan jumɛn a bɛ mana kɛ yɔrɔ min na o sira taa ni ka segin bɛ cogo di o sirabaw yɛrɛ bɛ lahalaya jumɛn de kɔnɔna la sɔɔni ani Sori bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ